بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ Alahu Taala tanu, kisi ani nɛɛma k'o ɲini ka kɛ Ala ka cidenba kan, a n'a ka so dungew, a n'a ka sahaba sanumaw, ani maa o maa mun mana tugu o la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. An bɛ Ala deli, Ala k'an sɔrɔ baara ɲuman kɛlaw cɛ la. An ka walanda tun bɛ gafe mun kɔnɔna la fɔlɔ, o ye Sahihul Kalimi Tayyib, kumakan ɲumanw, duwawu b'o la, Ala kosumaw b'o la, k'o ɲuman caman fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe ye. Ala y'a kɛ gafe in a fori la. An bɛ fɛ ka gafe kura wɛrɛ daminɛ tuguni, mun n'o de tɔgɔ ye k'a fɔ ko Nawaqidul Islam, alisilamɛya tiɲɛfɛnw. N'i ko k'i ye silamɛ ye, wali dɔw bɛ yen i kan k'i mabɔ olu la. O wali mun bɛ yen n'i ka kan k'i mabɔ olu la, olu ye silamɛya tiɲɛfɛnw ye. Ka d'a kan maa bɛ se ka kɛ silamɛ ye, nka i ye silamɛ jurumintɔ ye. Maa bɛ se ka kɛ silamɛ ye, nka i ye silamɛ tiɲɛnikɛla ye. Nin si tɛ bɔ silamɛya kɔnɔna la. N'i ye jurumin kɛ, a tɛ fɔ jurumin ma k'i bɔla silamɛya kɔnɔ. N'i ye Ala kota baara dɔ kɛ, o t'i labɔ silamɛya kɔnɔna la. Nka wali dɔw bɛ yen, olu de bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ pewu k'a fɔ k'i tɛ silamɛ ye. O de kama a ka kan k'an yɛrɛ kɔlɔsi nin bonda in na. I b'a mɛn maa dɔw ka kumakan na, karisa tɛ silamɛ ye. Ɛ, n'i ko mun na, ko n dala la a ye n janfa. A ye janfa mun kɛ, jurumin don, nka janfa t'a bɔ silamɛya kɔnɔna la. Wali karisa tɛ silamɛ ye, n'i y'a ɲininka mun na silamɛ tɛ, a bɛna fɔ ye k'a bɛ nin wali sugu in kɛ mun ye alakota dɔ ye. Misaliya bolo ma, a k'a fɔ ko jɛnɛyakɛla don. Ɔ, jɛnɛya t'a bɔ silamɛya kɔnɔna la, nka jɛnɛya ye jurumi ye, alakota belebele don. Nka a tɛ fɔ o wali ɲɔgɔnna la ko karisa bɔla silamɛya kɔnɔna la. Wali dɔw yɛrɛ bɛ yen, olu yɛrɛ bɛ mɔgɔ bɔ silamɛya kɔnɔ ka d'a kan ale mago dɔ jɔla a la, a taara a nɔfɛ k'a mago in jira a la. Ale yɛrɛ ka jate la, karisa man ka dɛsɛ ne mago dilanni na. Ɔ, n'o karisa in ko a ma, a tiɲɛna ne tɛ se k'i mago in dilan i ye, n'a y'a labila, a bɛ bɔ kɛrɛfɛ, a bɛ taa fɔ karisa in, i ɲɛ b'a la misilila taga la, nka silamɛ tɛ. Ɛ, n'i y'a ɲininka ko silamɛ tɛ mun na, ɛ, n'i degunna ka s'a ma k'i mago jira a la, a tɛ mɔgɔ dɛmɛ. Nin de ye ale ka kumakan ye k'a fɔ silamɛ tɛ. Nin mun filɛ nin, nin bɛɛ lajɛlen fili kuma de ye, jahiliya kuma don, mɔgɔ kan k'i yɛrɛ mabɔ a la. Ka d'a kan Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko ko n'i ko maa dɔ ma ko kafiri, silamɛ tɛ, ko kumakan in ko a bɛ segin aw fila dɔ la kelen ma. O kɔrɔ ye jumɛn ye? N'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ale ye silamɛ ye, e de y'a fɔ ko silamɛ tɛ, wali e de y'a fɔ ko kafiri don, k'a sɔrɔ dun kafiri tɛ, ko kuma in bɛ segin e yɛrɛ de ma. Ala kira ko ta sallallahu alaihi wasallam. O de kama dɔnnikɛlaw ye lajɛli kɛ alikɔrɔna kɔnɔna la, ka lajɛli kɛ Ala kira ka sunna kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam. Wali minnu bɛ yen n'a bɛ se ka mɔgɔ ka silamɛya yɛrɛ tiɲɛ pewu k'i bɔ a kɔnɔna la, k'olu fara ɲɔgɔn kan. Kitabutigi ko i'lam anna nawaqid al-islami asharatu nawaqid. A dɔn k'a fɔ ko silamɛya tiɲɛfɛn ye tiɲɛfɛn 10 ye. Silamɛya tiɲɛfɛn tiɲɛfɛn 10 don. O tiɲɛfɛn 10 in, ne maa mun donna o fɛn o fɛn mun na k'a dɔn k'a tiɲɛfɛn don, i ka silamɛya bɛ tiɲɛ i bolo. Ne maa mun donna o fɛn o fɛn mun na, i tun t'a dɔn nka i ladɔnniyala a la, i tilala ka ban k'a to yen, i ka silamɛya bɛ tiɲɛ i bolo. Ni mun filɛ nin ye, nin ye fɛn ye an bɛɛ lajɛlen ka kan ka mun dɔn. A dɔn ko silamɛya tiɲɛfɛn ye tiɲɛfɛn 10 ye. Silamɛya tiɲɛfɛn tiɲɛfɛn 10 don. Mun b'a la n'a sɔrɔla mɔgɔ la, a bɛ fɔ k'a bɔla silamɛya kɔnɔna la. O tiɲɛfɛn 10 in, al-awwal, a fɔlɔ, ashirku fi ibadatillah, ka filankafoya kɛ Ala batoli la. Ka filankafoya kɛ Ala batoli la. Nin de ye silamɛya tiɲɛfɛn fɔlɔ ye. Ɔ, o mun filɛ nin ye, o dalilu ye jumɛn ye? Qala ta'ala, Alahu ta'ala ko inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ko Ala tɛ yafa jɔn ka wali la, wali mun de ye ka filankafoya kɛ Ala la. Wa yaghfiru ma duna dhalika, nka a bɛ yafa fɛn na, fɛn mun bɛ filankafoya jukɔrɔ Ala kotaw la, liman maa ye yasha'u mun y'a diya. Nin ye a dalilu fɔlɔ ye. O kɔrɔ ye filankafoya bɛ maa mun ka kɛwale la, i ka diinɛ tiɲɛnen don, i tɛ silamɛ ye. I ka silamɛya tiɲɛnen don ka d'a kan Alahu ta'ala ko maa mun ye filankafoya kɛ ale Ala la, ko ale Ala tɛ yafa o tigilamaa ma. Nka maa mun ye wali wɛrɛ kɛ, Ala kota wɛrɛw kɛ, jɛnɛyaw b'o la, sonyali bɛ se ka kɛ o la, nkalontigɛ bɛ kɛ o la, fɛn wɛrɛ bɛ kɛ o la mun tɛ filankafoya ye, k'ale Ala b'o yafa maa ye, maa mun fana y'a ja o kɛbagaw la bɛɛ tɛ. O la nin b'a jira k'a fɔ filankafoya de ye jurumi ye, jurumi mun n'i sera Ala ma n'a ye, Ala t'a yafa. Nka n'i tuubila ka bɔ a la yanni i ka sa, alhamdulilahi, tuubi bɛ jurumi bɛɛ lajɛlen ko ka bɔ i la. Nka n'i sera Ala ma k'a sɔrɔ a b'i la, k'i k'a dɔn k'a fɔ Ala t'a yafa i ye. Nin ye Ala ka kumakan fɔlɔ ye mun b'a jira k'a fɔ ko filankafoya o ye diinɛ tiɲɛfɛnba fɔlɔ ye. Alahu ta'ala ko tuguni innahu man yushrik billah, k'i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa mun bɛ filankafoya kɛ Ala la, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ko tiɲɛ na Ala ye aljanna bali o tigilamaa ma pewu. I sen tɛ alijinɛ ko la, i tɛ don alijinɛ kɔnɔ fewu. Wa ma'wahu nar, k'o tigilamaa lakafo yɔrɔ o ye jahanama tasuma de ye. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, o tigilamaa kɛra tɔɲɔlikɛla ye, wa ko dɛmɛbagaw tɛ tɔɲɔlikɛlaw la. Maa mun mana kɛ filankafo ye, i ye tɔɲɔlikɛla ye, ka d'a kan Ala y'i dan ka jɔ n'i ka ko bɛɛ ye, k'a fɔ k'i k'a bato, e ka tila ka o bato in ta k'o di fɛn wɛrɛ ma mun tɛ Ala ye, o y'i kɛlen ka tɔɲɔli de kɛ. Wa tɔɲɔlikɛlaw ko dɛmɛbagaw t'o la. Nin ye Alahu ta'ala ka kumakan ye. O la filankafoya mun fɔlen filɛ nin, min huwa dhabhu li ghayrillah, a dɔ ye i ka kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ ye mun tɛ Ala ye. Kaman yadhbahu lil jinni, i n'a fɔ maa mun bɛ yen n'a bɛ kantigɛli kɛ jinɛ dɔ ye ka jinɛ dɔ jansa. I taara filɛlikɛla dɔ fɛ yen, baarakɛla dɔ fɛ, ko nin hami in b'e la, nin mago in b'e la, i bɛ fɛ ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ, i bɛ fɛ ka nin wale in kɛ, a ko e ma ko na ni sagajigijɛ ye, an b'o de k'a saraka ye, na ni ba finman ye, an b'o de k'a saraka ye, na ni sɛjɛ ye, an b'o de k'a saraka ye. I k'o d'o ma k'o kantigɛ o ye, ko nin mun filɛ nin, nin fana ye filankafoya dɔ ye. Ka d'a kan ale bɛ jinɛ setana mun bato, a b'i bila k'o jinɛ setana in de sɔn ne nin fɔli ye i ye. Ala ka saraka bɔ ma se k'i ka taa mɔgɔ ɲininka o k'a fɔ e ɲɛna ko nin saraka in bɔ nin na, o tɛ Ala ka saraka la. Ala ka saraka bɔ ma se k'a fɔ k'a ka fɔ ko sagajigijɛ wali ba finma wali sɛ jɛma, o tɛ Ala ka saraka la. Ala ka saraka ye jumɛn ye? Se mun b'i ye k'i k'o bɔ k'o di Ala ka jɔn dɔ ma i ni Ala cɛ, a dɔ la maa t'a kalama fo e ni Ala. Ni mun filɛ nin, nin de ye Ala ka saraka ye. Nka mun bɛ kɛ nin cogoya la, o ye jinɛ setana bato de ye. I taara filɛlikɛla dɔ de fɛ, a ko e ma ko nin bɔ, nin ye ka nin ko in saraka ye. E ye saga bɔ o la, i ye misi bɔ o la, i ye ba bɔ o la, i ye sɛ bɔ o la, k'o kantigɛ. O kantigɛla ale ka jinɛ mun ye k'i k'a dɔn k'a fɔ i y'o jinɛ in bato. Aw lil qabr, wali ka kantigɛli kɛ kaburu dɔ ye, k'a fɔ nin ye maa ɲuman kaburu ye, e ka taa kantigɛli kɛ a ye, wali kantigɛli wari ka t'o fili kaburu la k'o b'i mago dɔ dilan. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ don filankafoya kɔnɔna la. Wa jɔn ka silamɛya tiɲɛfɛn fɔlɔ, o ye filankafoya de kɛli Alahu taala la. A n'a dalilu dilen filɛ nin ma Ala ka alikɔrɔna kɔnɔna la. O la nin ye an ka bi walanda ye, k'i k'a dɔn k'a fɔ silamɛya tiɲɛfɛnw ye tiɲɛfɛn 10 ye. O tiɲɛfɛn 10 fɔlɔ ye jumɛn ye? Ka filankafoya kɛ Alahu taala batoli la. O dalilu ye jumɛn ye? Ala ko k'ale Ala bɛ jurumin bɛɛ yafa maa ye, maa mun y'a diya, mun y'a mun maa mun y'a diya, mun tɛ filankafoya ye. Nka filankafoya jurumin, k'ale Alahu taala t'o yafa jɔn si ye. A ko tuguni, ne maa mun kɛla filankafo ye, Ala ye alijinɛ don bali i ma pewu, i la kafo yɔrɔ o ye jahanama kɔnɔna de ye, wa ko dɛmɛbaga tɛ tɔɲɔlilaw la. Nin ye Alahu taala ka kumakanw ye. O la nin de ye dalilu ye dɔnnikɛlaw ye mun ta k'a fɔ ko filankafoya o ye jɔn ka silamɛya tiɲɛfɛn ye. N'i kɛra filankafo ye, seli t'i nafa, sun t'i nafa, jagabɔ t'i nafa, hijitaga t'i nafa. Mun na? Ka d'a kan Alahu taala ko aya wɛrɛ la ko walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. K'ale Ala ye wahayu ci Alakira Muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam, i n'a fɔ nabi ɲuman minnu kɔnna ye, a ye wahayu ci olu ma cogo mun na, a ye mun fɔ olu ye n'a b'o fana fɔ Alakira ye, o de ye k'a fɔ n'i ye filankafoya kɛ Ala la, i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ, wa i bɛ kɛ jɔn bɔnɛlenw cɛ la. Ni mun filɛ nin, nin fɔla Alakira de ma sallallahu alaihi wa sallam. O kama an k'an ka silamɛya sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ, yala wali dɔ b'an bolo mun tɛ filankafoya ye wa? Yala filankafoya b'an ka baaraw la wa? An ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin na. N'i y'a sɔrɔ filankafoya b'i ka baara la, a dɔn k'a fɔ k'i ka silamɛya tiɲɛnen don. Ka d'a kan filankafoya tɛ se ka sɔrɔ i ka baara la, i ka silamɛya ka ɲɛ i bolo. N'i dun y'a lajɛ, diɲɛ hami ko o kɛlen don k'an bila filankafoya caman kɔnɔ. Denko, musoko, baarako, jɔyɔrɔko, tɔgɔko, nafoloko, duko ani nin n'a ɲɔgɔnnaw. An bilala filankafoya kɔnɔna la ka tila ka diina yɛrɛ fana fini meleke filankafoya la k'o kɛ diina dɔ ye. Maa ka dɔgɔ Ala ka jɔnw na bi minnu dɔw ye selibagaw ye, k'i b'a fɔ ko filankafoya baara dɔ tɛ mun bolo. A ka kɛ k'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ, i kana se Ala ma k'a sɔrɔ filankafoya b'i ka baara kɛtaw la. Filɛlikɛlaw, maa mun b'o sɛgɛrɛ, o tigilamaa ye filankafoya kɛbaga ye. Kelen, somaw sɛgɛrɛbaga, o ye filankafoya kɛbaga ye. Mun bɛ taa nafolo ɲini kɛ maa dɔ fɛ k'o ka nafolo baara kɛ k'a d'i ma, e ye filankafoya kɛbaga ye. Mun bɛ taa den ɲini maa dɔ fɛ k'o ka den sɔrɔ baara kɛ k'a d'i ma, e ye filankafoya kɛbaga ye. Mun bɛ taa jɔyɔrɔ ɲini maa dɔ fɛ k'o ka jɔyɔrɔ baara kɛ k'a d'a ma, o ye filankafoya kɛbaga ye. Saraka jugu bɔbaga, sɛ jɛmanw, ba finmanw, misiw jɛmanw, misi finmanw, sagajigi jɛmanw, o ye filankafoya kɛbagaw ye. O bɛ maaw sama bila mun fana kɛli la, sɛbɛn don i yɛrɛ la, bagan don i yɛrɛ la, tafo don i yɛrɛ la, namnɔrɔ don i yɛrɛ la, sanu ni warijɛ kɛ ɲɔgɔn na k'o kɛ i ka saraka ye k'a don i la, a siri i cɛ la, Gari siri i yɛrɛ la, tafo siri i yɛrɛ la, bagan siri i yɛrɛ la, nin b'i tanga mɔgɔ jugu ma, nin bɛ kɛ ka nin sɔrɔ, n'i y'a n'i ka so ka jɔ, taga nin don i ka so jukɔrɔla la, ɔn taa nin don i ka fauteuil kɔrɔ, nin bila i ka mobili direction kɔnɔna la, nin bila i ka dilan kunkɔrɔla la, n'i bɛ taa cɛw ka ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la, nin bila i pɔsi kɔnɔ ka taga, lemurukumu bila i ka mobili kɔnɔna la, o bɛ siriw tigɛ. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye mun ye filankafoya waleyaw ye. O la an k'an yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ka d'a kan ne filankafoya fɔla, maa dɔ bɛ miiri ko jo bɛ mun bolo n'a bɛ k'a bato a ka so kɔnɔ k'o de ye filankafo ye. La o dɔrɔn tɛ filankafo ye dɛ, o dɔrɔn ka baara tɛ filankafoya baara ye. Filankafoya baara ka bon ka tɛmɛ nin kan, a ka ca ni nin fana ye. Ɔ selilaw bɛ don filankafoya la k'a sɔrɔ u ma jo jɔ u ka so kɔnɔ k'a bato. O bɛ don a la cogoya jumɛn na? N filɛ ka sira minnu fɔ, ka baganw ta, ka tafow ta, ka namunɔrɔw don u tɛgɛw la, k'a fɔ k'olu de b'o mago dilan o ye, a n'o na ɲɔgɔnna wɛrɛw. Mago dilanfɛnw b'o bolo, yɛrɛtanganaw b'o bolo, a dɔw bɛ siri, a dɔw bɛ mun, a dɔw bɛ fiyɛ, a dɔw bɛ tu, a dɔw bɛ wusu, a dɔw bɛ bila dilan kunkɔrɔla la, a bilalen don tiriwari kɔnɔna la. N'i donna so kɔnɔna la, n'i kun jan so donda la, a gulonnen bɛ yen, wali butigi donda la, a gulonnen bɛ yen, a bilalen don tiriwari kɔnɔna la. Ninnu minnu filɛ nin ye, e kɛlen don k'a dɛngɛniya k'o b'i mago dilan i ye, nin bɛɛ de tɔgɔ ye ko filankafoya. O de kama silamɛya tiɲɛfɛn fɔlɔ o ye filankafoya de ye. N'i bɛ ala ɲini de la, k'i b'a alijinɛ ko de la, k'i bɛ fɛ i ka kisi jahanama de donni ma, fɛn mun b'i ka silamɛya tiɲɛ i bolo o ye nin de ye. O kɔrɔ ye ne filankafoya sɔrɔla i bolo i ka baaraw la, i yɛrɛ lafiya seliko la, alijinɛ ko t'i ka ko la tuguni ala bolo. I yɛrɛ lafiya sundonko la, alijinɛ ko t'i ka ko la ala bolo. I yɛrɛ lafiya sarakabɔ la, alijinɛ ko t'i ka ko la ala bolo. I yɛrɛ lafiya magantaga la, alijinɛ ko tɛ i ka ko la ala bolo. Mun na? Ala de y'a fɔ a ka kumakan jɛlen kɔnɔ, komi i y'a mɛn cogoya mun na, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Ko ne maa min bɛ filankafoya kɛ ala la, ko ala ye alijinɛ haramiya o tigi ma. Ɛ ni ala y'a bali, haramiya kɔrɔ ye k'a bali de. Seli kun ye alijinɛ ko ye, n'ala ko k'ale y'a bali filankafo ma. Sun kun ye alijinɛ ko ye, ala ko k'a y'a bali filankafo ma. Eji kun ye alijinɛ ko ye, ala ko a y'a bali filankafo ma. Nafolo bɔkun jaga la, saraka wɛrɛ la kun ye alijinɛ ko ye, ala ko a y'a bali filankafo ma. Ahan, e bɛ jumɛn de nɔfɛ tuguni? O de kama an k'an yɛrɛ kun jɛya. Silamɛya tiɲɛfɛn ye tan ye, a tiɲɛfɛn fɔlɔ o ye filankafoya de ye. I jilaja i kana se ala ma k'a sɔrɔ nin dɔ b'i ka minɛn kɔnɔna la. N'o tɛ, hali ni maaw ye silamɛya birifini kɛ k'i meleke, ala bɛ mun dɔn i la, ala bɛ kiiri n'o de ye. Ala tɛ taa jɔn si kiiri ni maaw ka fɔli ye. Bɛɛ k'a fɔ k'i ka ɲi, nka ala b'a dɔn k'i ye filankafo ye. Nka nin mun filɛ nin badenw, a fɔ ala hinɛna maa mun na dɛ, an t'an ka bi tile in na, maa ka dɔgɔ ko fitinin dɔ tɛ mun bolo. Ka d'a kan maa mun dala ka ɲi ko ji tɛ kumun gansan. N'i ye ne ye nin jɔyɔrɔ in na, nin de kɛla. N'i ye ne kɛlen ka nin sɔrɔ, nin de kɛla. O de kosɔn don o don i bɛ saraka jugu caman de bɔtɔla ye. O la i ka silamɛya tanga dɛ. Silamɛya kun ye ka alijinɛ sɔrɔ, ka ala ka diɲɛ sɔrɔ. Silamɛya kun ye k'i yɛrɛ tanga tasuma ma. Ɔn fɛn mun b'o silamɛya tiɲɛ i bolo, o kɔrɔ ye n'o sɔrɔla i la, i niyɔrɔ tɛ alijinɛ ko la, wa tasuma o de y'i taayɔrɔ ye. Ala filɛ k'o de fɔ an ye a jɛlen. O kama an k'an ka silamɛya tanga ka bɔ filaninkafoya ma. I yɛrɛ kun sɛgɛsɛgɛ i ni ala cɛ, i kana to cogo si la foyi k'i bila filaninkafoya la. Denko kan'i bila a la, nafoloko kan'i bila a la, jɔyɔrɔko kan'i bila a la, banako kan'i bila a la, tɔgɔko kan'i bila a la, foyi kan'i bila filaninkafoya la. Nin bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ ko de ye. Filankafoya b'i bali alijinɛ donni de ma lahara jɔ don na. Filankafoya b'i ka silamɛya de tiɲɛ i bolo. E tɛ ka kɛ k'a fɔ k'i bɛ silamɛya kɔnɔna la ka tila ka nin wale ninnu fana kɛ tuguni ko e ye silamɛ ye. Ala de ka kumakan jɛlen filɛ nin ye k'a fɔ an ye. O kama fɛn fɔlɔfɔlɔ mun ye silamɛya tiɲɛfɛn fɔlɔ ye, o ye nin de ye. A tiɲɛfɛn tɔ ye 9 ye. N'Alahu taala ye walanda nata jira an na, an b'a ta, an b'a bɛɛ ta kelen kelen walasa an ka se ka diinɛ ɲuman to an bolo. N b'Ala deli, Ala k'an ka diinɛw ɲɛ k'a d'an ma. Filankafoya, Ala k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ a la. Fɛn o fɛn mun b'an ka silamɛya ci an bolo, Ala k'an yɔrɔ majanya ka bɔ a la. Ala k'an fatu alisilamɛya ɲuman kan, k'an balo a ɲuman kan, k'an ni Ala kɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn alisilamɛya ɲuman bɛ an bolo. Ala k'o k'an ye. هذا وصلى الله على نبينا محمد وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.